Ka bɔ Ala fɛ, masa min ka bɔ kɔrɔtalen don. Amma hadisu Abi Hurairata radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, amma Abu Hurairata ka hadisa filanan min n'a kalanna, Ala ka jɛ ka bɔ Hurairata ma, faqala nabi sallallahu alaihi wasallam: man iktasala ghusla aljanabati, yani yawm aljumu'ati. Ciden ko ni mɔgɔ min kora komi i bɛ janaba ko cogo min jumadon, ka ghuslu janabati, wa huwa ma'ruf, ni ko komi janaba bɛ ko cogo min, janaba ko cogo dɔnnen don. N delila k'o fɔ n ko janaba ko cogo fila b'a la: wajibi dɔrɔn kɛlen, i tɛ sunnaw fara kan, ou bien ka wajibi ni sunnaw kɛ. Wajibi dɔrɔn kɛlen mun ye ni sunnaw ta kan? Janaba kolen, n'i donna ɲɛgɛn kɔnɔ, e bɛ ko ni dusu de bɛ yen, n'i b'a dayɛlɛ ka na i yɛrɛ ma wa, ou bien ji bɛ minɛn de kɔnɔ wa, janaba kolen ka na i dusukun kɔnɔ, ji k'i farikolo bɛɛ sɔrɔ, janaba kɔra. Hari n'i nana ji dalen de la kɔ kɔnɔ, i ye janaba kolen ka na i dusukun kɔnɔ, i y'i cun kɔ in kɔnɔ ou bien baji kɔnɔ, k'i farikolo bɛ tunu a kɔnɔ ka bɔ, janaba kɔra. Ji ka farikolo bɛɛ sɔrɔ dɔrɔn. Nin ye ne ka wajibi kɛ, sunnaw ma kɛ ka fara kan. Janaba kɔni cogoya filanan, ka wajibi kɛ ka sunnaw fara kan, o bɛ kɛ cogo di? N'i donna i ka ɲɛgɛn kɔnɔ, i b'i bolo fila, tɛgɛfara fila fo siɲɛ saba fɔlɔ, i ka ɲɛfɛla ni kɔfɛla, nɔgɔ minnu b'a la, u bɛ olu kɔ ka bɔ a la pewu. I bɛ saliji dafalen ta komi n'i bɛ sali, i bɛ saliji ta cogo min, i bɛ saliji dafalen ta. N'i ye saliji dafalen ta, i bɛ ji bɔ i kun na siɲɛ saba. N'i y'o kɛ, ka taa i kun, i kinin fa, i b'a ko fo ka na sen fara. Numanfan fana, i b'o ko fo ka na sen fara. O la, ji b'i farikolo bɛɛ sɔrɔ. O la, i b'i farikolo bɛɛ kɔ. Janaba koli wajibi ni sunna kɛli ye nin de: i bɛ saliji ta ka sunna kɛ. Mais fɔlɔ in min ye ka wajibi in dɔrɔn kɛ, saliji ma ta, dɔnnikɛbaw k'o yɔrɔ, i k'i hakili to a la. N'i y'i farikolo bɛɛ kɔ, n'a y'a sɔrɔ sali wagati dɔ de don, i b'a fɛ ka taa sali de, ji don i da kɔnɔ ka muguri k'a bɔ, i ka ji don i nun kɔnɔ ka sama k'a bɔ, hari n'i ma sali ta, parce que nun ani da kɔnɔna bɛ kɔntɛ farikolo kɛnɛmana de la. I bɛ ji dɔ ninnu na dɔrɔn k'o bɔ ka taa, hari n'i ma saliji wɛrɛ ta. Aha, summa raha yaani fi saatil ula, n'a ko n'i taara maana wagati fɔlɔ, fa kannama qaraba badanata. N'i taara juma wagati fɔlɔ, a bɛ komi i ye ɲaamɛ sarakati, yaani kannama jabaha badanatan wa wajjaha ala alfuqara. Laɲini mun ye? A bɛ komi i ye ɲaamɛ kantigɛ k'a bɔsɔn k'a sogo tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ, juma wagati fɔlɔ taali. O man raha fi saati saniyati, ni mɔgɔ min taara juma wagati filanan, fa kannama qaraba bagaratan, a bɛ komi i ye misi kantigɛ ka bɔsɔn ka sogo ka sarakati ka tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ. O man raha fi saati salisati, fa kannama qaraba kabusan aqrana. Ni mɔgɔ min taara wagati sabanan, a bɛ komi sagajigi min gɛrɛw dafalen don, i y'o kantigɛ ka bɔsɔn ka sogo tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa qassa al-kabsa bil aqrani li'annahu aqwa wa akbaru hajama. Mun na ciden ye sagajigi gɛrɛlaman kɛrɛkɛrɛ k'o fɔ? Parce que sagajigi min ni gɛrɛw b'a la, a ka gɛrɛw dafalen de, fanga b'o sagajigi de la. O sagajigi de, a ka ewa farikolo dafalen don, a ka farikolo ka bɔ. O man raha fi saati rabi'ati, fa kannama qaraba dajajata. Ni mɔgɔ min nana wagati naani na, a bɛ komi i ye sɛ, i y'o kantigɛ ka sogo tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ. O man raha fi saati khamisati, ni mɔgɔ min nana wagati duurunan, fa kannama qaraba baydata, a bɛ komi ni mɔgɔ min ye fan dɔ sarakati. Fa idha hadara al-imamu tuwiyati suhufu wa lam yuktub lil hadiri shay'un min al-ajri illa ajru salati al-adiyati. Mais ni alimami nana, malikiya minnu bɛ juma da la ka tɔgɔw sɛbɛn ni barajiw la, u b'u ka papiye kuru. Ni alimami nana dɔrɔn, u b'u ka papiye kuru, u bɛ sabali sɛbɛnni, u b'a dabila. Donc ni mɔgɔ min nana juma la o kɔfɛ, ayiwa, nin baraji ninnu tɛ safe e ye, foyi tɛ safe e ye komi fo laadana sali in dɔrɔn, juma sali, sali in dɔrɔn de baraji bɛ sɛbɛn e ye. Mais nin fasamantiya minnu filɛ nin ye, olu tɛ sɛbɛn e ye. Fa ida dakala al insan bada an dakala al imam, ni mɔgɔ donna juma kɔnɔ alimami donnen kɔfɛ, fa innahu la yuktabu lahu ajru taqaddum, naali joona baraji o tɛ sɛbɛn e ye, walakin yuktabu lahu ajru alqutta min baytihi ila almasjid. Mais mun bɛ sɛbɛn e ye? E ye sentan minnu kɛ ka bɔ i ka so kɔnɔ ka na misiri la, o bɛ sɛbɛn i ye ka fara juma baraji kan. Mais na joona baraji ninnu ye sen t'o la n'i nana alimami nalen kɔfɛ dɛ. Fa fi haja dalilu, dalula bɛ nin kɔnɔ, ala annahu yanbaghi lil insani yawma al jumu'ati an yubakkira, ko a ka kan hadamaden ye juma don i ka taa joona juma la. Wa aksaru nnas al yawma walillahi alhamdu qad manna allahu alayhim bisihati wal faragh. Ibn ko mɔgɔ caman bi, mɔgɔ caman, tanu bɛ Ala ye, Ala ye fonisireya kɛ mɔgɔ caman ka bi an ka wagati na ni kɛnɛya ye ani temps b'u bolo, wagati b'u bolo. Lakin yukassiluhum shaitan, mais sɛtanɛ de b'u la, wa yakhzuluhum, sɛtanɛ b'u labila, wa yusabbituhum anil khairi, sɛtanɛ b'u sabati ka bɔ hɛrɛ kɛli ma. Hatta innal insana, fo hadamaden, la yazhabu ila suqi laysa lahu shughlu walakin liyaqta alwaqta. Mɔgɔw dɔw bɛ taa sugu la k'a sɔrɔ foyi t'ale bolo sugu la, mais a k'a ka wagati tigɛ ye dɔrɔn, k'a ka wagati dɔ tɛmɛ ye dɔrɔn. A bɛ taa sugu la dɔrɔn k'a ka wagati dɔ tɛmɛ, ila an yahdura al-imam fayuhrima min haja al-khair. A dɔw bɛ taa sugu la jumadon, hali sugula t'u bolo sugu la dɛ, mais ka taa dɔ bɔ u ka wagati la dɔrɔn sani alimami ka na. U bɛ taa dɔ bɔ u ka wagati la dɔrɔn sani alimami ka na, k'u yɛrɛ kumantiya nin hɛrɛ la. Hajihi sa'atu, juma lɛri minnu filɛ, a ka wagati minnu filɛ nin ye, takhtalifu fi tuliha wa qisariha, ninnu bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni janyali ye ani surunyali, bihasabi ikhtilafi al-ayyam. Tilenw tɛ kelen ye cogo min, wagati ninnu fana janya ni surunyali bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni o ye. Fa fi ayami sayf yatulu nahara fatatulu sa'atu, tilemafɛla la tile bɛ janya, donc